Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Dugutigi ni wari dafara e passé d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔ n da. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ
Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la K'aw fo k'aw koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don jani na an b'a fɔ ko bisimila ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni utikalo tile 27 in san 2025 an ka wulada in na kunnafoni bakurubaw dɔw bɛna tali kɛ cɛfini tabaw ni dɔgɔkun in kɔnɔ olu ye baaraba dɔw kɛ yaasa ka se ka malidenw ni u bololafɛnw k'u lakanda Mali fan caman kɔnɔna la opération dugukoloko o sira fɛ jamana ɲɛmaaso ye hakilina dɔ bila sen kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ forobacaw kɔnɔ ani collectivités o kɛra sabu ye nafolo mun tun bɛ ka bɔ ni u bɔbaga ma dɔn ko fonctionnaire fictif olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen ko a kuncɛli bɛna kɛ a bɛ nafolo mun ladon waganɛba kɔnɔ san kɔnɔ sefa wari miliyari 48 ani kɔjan yirimajɔ fintigilakaw olu ye u tɛgɛ da moto zone dɔw kan minnu ni olu ka munumunu salo kun ka bon kosɛbɛ yirimajɔ ni a masunaw la ka dankari kɛ maa nana ma sumalen olu la Israel jamana premier ministre ale a yɛrɛ k'a fɔ ko susuli mun kɛra Gaza n'a kɛra sabu ye ka kunnafonidila mɔgɔ 5 ka olu bɔnɛ o ni na ni ka maa wɛrɛw maa nana ma sumalen mɔgɔ 15 fara o kan ko o ko in kɛra fili de ko olu filila de frappe la ni bɔnɛ sera kunnafonilaw ma ko sɔrɔ ko laɲini kun tɛ kunnafonila ninnu ye ninnu dan ka kunnafoni la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ ko a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni ka kunnafoni sira n'an ka bɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen na sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye Mɛ se ka fɔ ko kura aw minnu sɔgɔmɛ jani la n'a fɔ n kunyakula sɔm cogo min na an donkan kɔnɔna la ni dɔgɔkun in na an ka cɛfini tabaw olu ye wulikajɔ dɔw kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye ka dantigi kɛ kosɛbɛ bamanciya kɛwale tigilamɔgɔ dɔw la maa minnu ni olu bɛ fɛ ka na ni basigi tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ
wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba a ka kɔrɔfɔw la ko kɛlɛbolo mun bɛ ni o ye opération dugukolo ko o bunakun kan ko an ka cɛbalenw k'u ye munumunu salo kɛ marabolo caman kɔnɔna la n'a kɛra sabu ye ka kulu marifatigiw bamanciya ni juguya kɛwale tigilamɔgɔ maa caman ka olu daji ni ka siganama caman ka o minɛ fo ka taa se ka kɛlɛkɛminɛn caman ka o minɛ kulu marifatigi ninnu na secteur mun bɛ ni o ye jamana cɛmancɛ yanfan ye secteur centre ko k'a daminɛ utikalo tile 22 la an ka cɛfini tabaw ko u ye baaraba kɛ Sevare marabolo kɔnɔ Sevare u ye bamanciya kɛwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ka o daji yɔrɔ mun ni a bɛ dɔnkoro o sigida fɛ Tɔnbɔkutukaw bara an ka cɛfini tabaw u b'a fɔ mugu mun ma ko obi ni o dɔ filila ka ɲɛsin cɛfini tabaw ma yɛrɛla k'a fɔ ko u ye o obi ka a dévier ka a kunbɛn mun ni a kɛra sababu ye maa minnu tun bɛ ka o bamanciya wale ka a labɛn ni ka u kunbɛn k'u bɛɛ lajɛlen ka u daji ani fo ka taa se jafara bɛ kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jɛkulu service de renseignement olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka danganiya jɔnjɔn sɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ maa ŋaniyajuguw tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la an ka sanfɛ siraw vecteur aérien olu de ye maa ŋaniyajuguw ninnu ka u viser ni ka susuli da u kan a dɔw fana tun bɛ ka tɛmɛ ji siraw fɛ kurun kɔnɔ wolomasiri tabaw k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye jafara bɛ kɔnɔna la ka maa ŋaniyajuguw mɔgɔ 30 ka o daji ni ka u ka minɛn camanba ka o minɛ o la minnu tun bɛ ka na ji sira fɛ Masina marabolo kɔnɔna la fo ka taa se k'u kun da jafara bɛ kan ko wolomasiri tabaw u ka wulikajɔw n'u ka cɛsiri kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ni dɔgɔkun kɔnɔ halisa u ka wulikajɔw kɔnɔ cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la ko biriki wɛrɛ kɔnɔna la ani farabugu ko an ka wolomasiri tabaw ko u ye kunbɛli da maa ŋaniyajuguw kan maa minnu ni u kun nana k'u bɛna dankari kɛ farabugukaw la ko an ka wolomasiri tabaw k'u ye u kunbɛn ani ka susuli da u kan wa k'u bɛ jigisigi di farabugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ko maa fɛn fɛn ne kun nana nin yɔrɔ in na k'a fɔ k'u bɛna dankari kɛ cɛfini tabaw la k'u ye u bɛɛ lajɛlen kunbɛn wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la halisa ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko Gawo marabolo kɔnɔna la ka sanga ni utikalo tile 22 ye yɔrɔ mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Bantal ko an ka cɛfini tabaw u ye siganama dɔw fɛnɛ ka dankari kɛ olu la ye utikalo tile 23 an ka cɛfini tabaw k'u to munumunu salo kɔnɔna la n'a bɛ wele ko patrouille o de kɔnɔna la u ye siganama maa 12 ka tɛgɛ da olu kan Bankal o yɔrɔw la Tesit kɔnɔna la n k'a fɔ Tesalit an ka cɛfini tabaw u ye mugujugu dɔ ni jan dɔ n'a bɛ wele ko drone kamikazi jan mun n'a tun bɛ ka da cɛfini tabaw ɲɛ maa ŋaniyajugu bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw fɛ ko an ka cɛfini tabaw u sera ka o drone ka o kunbɛn mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka o baaraw kɛ u ye drone ka a tiɲɛ wa ni k'a tigilamɔgɔw fɛnɛ k'u daji kidalikaw bara wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la kɔrɔfɔ mun ni ko u ye wulikajɔ mun kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna la wolomasiri tabaw ko u ye bamanciya tigilamɔgɔ dɔw an ka drone minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ sanfɛ olu ka sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔna la u sera ka bamanciya wale tigilamɔgɔw ka daga dɔ ka u ɲɛ da u kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka u susu cɛfini tabaw ka ɲɛmaa a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ diɲɛ don o don dɔw bɛ ka fara a kan yaasa bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw ka se ka u daji jamana marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ko u ye kalikan mun ta malidenw ye k'a fɔ u bɛ an ni an bololafɛnw lakana u bɛ ka o baaraw de kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen jamana sibiri ɲɛ kelen k'o tɛna to yen ko an ka territoire fan 14 bɛɛ lajɛlen su ni tile cɛfini tabaw olu bɛ wulikajɔw la ko ka se ka malidenw lakana cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko malidenw bɛɛ ka fara wolomasiri tabaw kan ka kɔkɔrɔmadoni ta ka a ɲɛsin u ma ka siganamaw ka olu yira an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan baw ko bamanciya ni juguya wale tigilamɔgɔw kɛlɛli bɛɛ lajɛlen ka baara don cɛfini tabaw ka fara an maa nanama sumalenw ni o ye sivilu ye yaasa jamana bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka mun laɲini n'an bɔra o kɔnɔna la yaasa ka yuruguyurugu ani dungo juguya k'o baaraw kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaso ye hakilina kura ta hakilina mun ni a laɲini kun bɔra malidenw ye sigi ka fɔ mun kɛ
ko dialogue intermalien kan ka fɔ ani ɲɔgɔn cɛ o de kɔnɔna la a kun laɲinina k'a fɔ forobacaw kɔnɔ a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka bugunatigɛ ka bɛɛ don subahana mansin kɔnɔ ni ka bɛɛ sɛgɛsɛgɛ o la yuruguyurugu ni dunkojuguya u ka kɛlɛ ka bɔ an ka forobacaw kɔnɔ bɛɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu lakodɔnnen tɛ wa nafolo bɛ ka bɔ u tɔgɔ la forobacaw fonction publique ni collectivité bunakun kan ko agent ba 36 hakɛ agent fictifu ko o de kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw u ye fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka waati damadɔ di maaw ma n'a sɔrɔ maa min ma se ka bugunatigɛ o ka se ka t'i yɛrɛ don sɛbɛnfura kɔnɔ ko o bɛɛ lajɛlen la an ka sɔrɔ ko minisiriya yɛrɛ k'a fɔ maa ninnu u tɛ yen dɛ u ka nafolo de bɛ ka bɔ wari de bɛ ka bɔ maa dɔw tɔgɔ la maa minnu yɛrɛ tɛ yen nɔ ko o de la ko a musaka bɛɛ lajɛlen ka jɔ san kɔnɔ musaka min bɛ ka bɔ n'a ta fan ti ka dɔn sefa wari miliyari 48 ani buruburu kɔjan ko n'i y'o ta k'a lajɛ o bɛ se ka don sira caman kɔnɔ ka ɲɛtaa bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ cɛkɛdaw bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ nafolo ko bunakun kan ani fo ka taa se adamadenw ka koɲɛw ressources humaines maaw ko bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛli k'i ka cɛkɛda la halisa waati min bɛ d'u ma k'a sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman maa jumɛn de bɛ yen n'o ka wari bɛ ka bɔ ka sɔrɔ o tɛ baara la ka se ka a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ n'o kɛra nafolo ta yɔrɔ a bɛ se ka dɔn ko n'o tɛ wulikajɔ bɛna kɛ ka se ka ko in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bugunatigɛ nka sɔrɔ bosodaw minisiri kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na baara bɛɛ lajɛlen ka jɔ nafolo foyi tɛ bɔ bilen mun ni a ta fan tɛ dɔn ko nin ye wulikajɔba ye biometriki ani digitalisation o ye nafa mun lase an ka jamana forobacaw ma ko a bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɛɛ lajɛlen ka a bugunatigɛ ka yuruguyurugu ani dunkojuguya ka o kɛlɛ n'an bɔr'o la AES jamana minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ kiriko ma olu ye cikan dɔ bɔ k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ ko AES ka den minnu bɛ yen hakaja farafin-den minnu ni olu bɛ ka wulikajɔw kɛ ka se ka farafinna lapasa ko panafricains ko wulikajɔ mun bɛ ta ka ɲɛsin u ma gɛrɛntɛw bɛ da dɔw kan dɔw bɛ ɲangi ani dɔw bɛ minɛ k'u lasago fo a dɔw ni bɛ to a la ni misali tara Burkina Faso ka denw ka Alain Traoré kan ale n'o faso ka fara maa wɛrɛw kan maa minnu ni u juguyara ko u bɛ ka farafinna lapasa le dɔrɔn u bɛ ka AES de lapasa ko juguya kun foyi tɛ u la o kɔ ko kiri minisiriw ani adamadenya hakɛ lapasali ni o koɲɛw bɛ minisiriw ninnu bolo k'olu tɛna segin ka o kow lajɛ ko f'u k'o kow ka a kɔnkɔn togo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'a ɲini diɲɛmaa fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye mun ye o ka kɛ maaw ye maa minnu ni u bɛ k'u hakilina lapasa hakilina mun n'a bɛ tali kɛ farafinna bɛ taa ɲɛ cogo di farafinna bɔ jɔnya la cogo di ani farafinna bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ye maa minnu bɛ k'o baaraw kɛ o ko munna juguyakanw bɛ ka ta k'a da olu kan an ka jamana kiri minisiri ka fara AES taw kan ko olu tɛna jɔ k'o wulikajɔ ninnu ani k'o baaraw lajɛ communiqué in kɔnɔ u ye o walew kɔn kɔni cogo sugu bɛɛ lajɛlen na kiriko bunakun kan fintigilakaw ka kiriso olu ka baaraw o bɛ sen na baara mun ni a kɛra utikalo tile 26 tribunal militaire kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ 5 ɲɔngo olu jɔra ka se ka taa olu kiri fintigilakaw ka kiriso in ko ale ka baara ye kun ye mun ye maa minnu bɛ fintigilaka ko bunakun kan ni olu ye ko kɛ u kan ka kiri cogo min na kiriso in de bɛ jɔ ni o bɛɛ lajɛlen ye wa fintigilakaw dɔrɔn tɛ n'a sɔrɔ wale in kɔnɔna la fintigilaka ni civil bɛnbakan don ka a wale kɛ k'a forfait kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ taa kiri tribunal militaire kɔnɔna la ko o kiri dɔ dayɛlɛla maa 5 olu taara u jɔ kiritigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲininkali busamisɛn gan u la ko minnu ni u y'a kɛ infraction a caman bɛ yen nɔ ko fintigilakaw ta kuma la u b'u yɛrɛ kɛ k'u bɛ se ka maaw don tenni na k'a sɔrɔ u tɛ se ka nafolo minɛ maaw la ani fo ka taa se fintigilakaw ka sariya dɔw bɛ yen nɔ yɔrɔ mun na n'a fɔra ko u ka jɔ yen u man ka dan sɔgɔ mun na u bɛ dan sɔgɔ o dɔw la ko o ka dɔw b'a la ani dɔw yɛrɛ ye marifa bila k'a sɔrɔ u ma bugunatigɛli kɛ n'a bɛ wele ko désertion ka marifa bila k'u yɛrɛ ɲini ko o kaw fana bɛ a kɔnɔna la ani maramafɛn fana na tununa fintigilaka dɔw bolo maramafɛn in a ta fa ma se ka dɔn o de la ko tribunali in bɛ u kiri ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa ka se ka bugunatigɛ kɛ tribunali ɲɛmaa a y'a yɛrɛ k'a fɔ
ko nin ko in tɛ dɔwɛrɛ k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ko kiri ye bɛɛ lajɛlen de ta ye fintigilakaw bɛ kiri cogo min na maa nanama sumalenw fana bɛ kiri ten mɔgɔ mɔgɔ ni e de yera ko la n'a bɛ sariya sɔsɔ i kɛra maa fɛn fɛn ye o bɛɛ b'i jɔ kiri ɲɛkɔrɔ bawo maa si tɛ bonya kiri ma n'an bɔr'o la an bɛ taa zambikaw fɛ yen nɔ lusaka kɛnɛya ko bunakun kan farafinna gun kan maa minnu ka caw ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma OMS olu ye ka jalajɛba sigi sen kan zambikaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun bɛ professeur Mohamed Yakub Janabi bolo ani fo ka taa se jamana caman kɛnɛya minisiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ mun kan a yɛrɛ la k'a fɔ a kɛnɛ kan AES kɛnɛya minisiriw bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ Mali jamana tɔgɔ la an ka kɛnɛya ni dɛmɛdɛn minisirimuso médecin colonel Asaba Jalo Touré ale kun bɛ yen nɔ ani fo ka taa se docteur Robert Lucien Jean-Claude ale kun bɛ Burkina Faso tɔgɔ la ani colonel major Garba Akimi ale tun bɛ yen nɔ Niger jamana tɔgɔ la nin kɛnɛ in kan ka yɛrɛ la k'a fɔ farafinna jamanaw bɛ ka fɛlɛ ni dabali kura mun ta yaasa kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo di bana minnu bɛ na waatiw kɔnɔna la ka se ka o banaw kunbɛn bawo bamananw b'a fɔ ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye ani fo ka taa se diɲɛ kurukara ka kɛnɛya sariya kuraw an bɛ se ka don o kɔnɔna la cogo min na ka kɛnɛya sinsin farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n'an bɔr'o la kɛbɛ an bɛ taa yirimajɔkaw bara finitigilakaw minnu bɛ ni o ye polisilakaw ye olu ye baara dɔ kɛ yirimajɔ commissaire de police u ye siganama dɔw ka tɛgɛ kɛ olu kan commissaire principal Modibo Ka Jara ale n'a ka cɛbalenw k'u ka wulikajɔw kɛra sabu ye utikalo tile 16 u ye u tɛgɛ da siganama dɔw kan maa mun ni a dɔw sisanga tɛ tɛmɛ san 19 bawo ko jumɛn de kɛra maa saba ninnu olu tun bɛ taa ka taa jan de da maaw ɲɛ su fɛ ani fo ka taa se ka maaw bololafɛnw ka u daraki u la ko dɔ kɛra yirimajɔ échangeur duguma a yɛrɛ la k'a fɔ ko accident de kɛra dɔrɔn maaw nana bɛɛ lajɛlen bɛ ka ko ɲɛɲini a kɛra cogo di o waati de kɔnɔna la moto a tununa o sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔ yirimajɔ finitigilakaw u taara moto ye nin siganama maa kelen bolo ni ka ɲininkali busamisɛn gan a la a ka sɔrɔ ka a nɔfɛmaa tɔw ka olu kofɔ yirimajɔ finitigilakaw ko u ye maa ninnu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ma kosɛbɛ k'a lajɛ ni ko in ni u nɔ b'a la ko jɔngɔla y'a ye k'a fɔ u nɔ b'a la o la an bɛ don min na ko bi u ye u lasago sɛgɛsɛgɛliw de kɔfɛ u taara se u ka so kɔnɔ ka larawiliw kɛ n'u taara moto sɔrɔ yen ani fo ka taa se ka nafolo dɔw sɔrɔ maa ninnu bolo maa minnu ni maa saba don dɔ sisanga bɛ san 19 dɔ bɛ san 21 ani fo ka taa se dɔ bɛ san 41 yirimajɔ finitigilakaw olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ ye olu bɛ ka baara mun kɛ tile 2 in na hakilina mun ni a bɔra polisila ɲɛmayaba yɔrɔ ni o ye contrôle général de police Yusuf Kone ale ye directive mun d'u ma k'u ka wulikajɔw kɛ Bamako duguba kɔnɔna la ka se ka maaw ni o bololafɛnw lakana u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni professionnalisme ye ani wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli dan ye ko u b'o baara mun na o de nafa bɔra ni u taara tɛgɛ da ni maa kofɔlen kun kɛba bɛ fɛn bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka taa marabolo kɔnɔna kibaruyaw la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la sankaw bara
jibondon dɔ tara ka di san yɛrɛmarakafo dɔw ma yɔrɔ minnu bɛ tali kɛ bugudara olu ye jibondo mun sɔrɔ fo ka taa se tomiyakaw ma jibondo 2 ani yangaso a yɛrɛla k'a fɔ ko ni sigida ninnu maaw u kun mako bɛ ni ji in na kosɛbɛ baw jiko gɛlɛya kuma caman a kun bɛ u sɔrɔ hakilina ye n'a donna jamanakuntigi ka dɛmɛ ni dɛmɛden hakilina kɔnɔna la œuvre sociale yaasa ka se ka lafiya don san buguda ninnu maaw ma jiko la a yɛrɛla k'a fɔ a jibondo in kolobon karili kɛra utikalo tile 27 in sankaw bara kɛnɛ mun kan ni san dugudenw ani fo ka taa se marabolo ɲɛmaw ani musolakaw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka t'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka kɛɲɛ ni jibondo in o sɔrɔli ye masinakaw bara du 104 olu de ye dɛmɛ sɔrɔ balo sira fɛ balo dira olu ma masina u ka sigida caman kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni utikalo tile 27 in ye arala k'a fɔ ko balo mun malo ɲɔ sɔ ani fo ka taa se tulu ka fara kɔgɔ kan ka o di musolakaw ma yaasa u bɛ se ka dɔ ta baloko gɛlɛ la kosɛbɛ arala k'a fɔ ko jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye Sahel AMSS ye o ni ONG contre la faim olu ka bolo ɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ka se ka nin balo in di n'a musaka fana bɔra nanzarala jamanaw ka tɔnba Union européenne o yɔrɔ bangasikaw bara u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛgɛ mara bɛ ka nafolo di bangasi jɛgɛ maralaw ma bawo k'u ka jɛgɛ mara a bɛ ka nafa bɔ bawo ko jɛgɛ bɛ ka feere waati min na bi jɛgɛ mɔnaw u bɛ ka u tɛgɛ nɛmu kosɛbɛ bawo nin waati in na ko jɛgɛ kun bɛ feere a carton 4,000 nka nin waati in na ko a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ 5,000 la o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ a baara la u bɛ ka nafa sɔrɔ wa u ka musakaw bɛ ka yakubaya nin waati n'a yɛrɛ la k'a fɔ jɛgɛ maralaw fɛ ko olu bɛ ka jɛgɛ lasago cogo sugu kura mun sɔrɔ ka a conserver ko ɲuman yaasa jɛgɛ kana tiɲɛ a bɛ se ka waati jan kɛ u bolo o de bɛɛ b'a to k'a fɔ u bɛ ka yiriwa sɔrɔ u ka jɛgɛmɔ baaraw la kayikaw bara dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu ni a ka kan maa minnu n'olu ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ ko personne démunie fo ka taa se fintigilaka minnu ni olu tora kɛlɛdaga la ko in kɛra ka sanga ni utikalo tile 26 in ye balo mun ni a bɛ tali kɛ malo fo ka taa se sukaro ani tulu ka se ka o di musolakaw ma muso mun ni olu ni cɛw tora kɛlɛdaga la ani maa mun ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ ko in a kɛra fondation Zakat of America o maaw fɛ ani fo ka taa se programme de distribution alimentaire o hakilina de kɔnɔna la maa minnu ni olu ye dɛmɛ sɔrɔ u y'u ka folikan ta ka a ɲɛsin ɲɛmaaw ma minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ ka dɛmɛ ta ka a ɲɛsin u ma an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Niger jamana y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna taama sɛbɛn ka a tigɛ nanzarala jamana dɔw la ko visa olu tɛ a di nanzarala jamana dɔw ma bawo ko in ye tasarali de ye nanzaraw b'a fɔ ma ko réciprocité bawo ko nanzarala jamana ninnu kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ de ta k'a da Niger ka denw ka jamana minnu n'o dɔ bɛ tali kɛ Italie Pays-Bas Allemagne Belgique ani Royaume-Uni ko Niger ka den minnu bɛ yen nɔ bi na gɛlɛyaba de bɛ olu kan u tɛ ka visa sɔrɔ Niger ka denw tɛ ka visa sɔrɔ yen jamanaw kɔnɔ la ka taa yen o de la fɛnɛ u ka jamana kɔnɔden minnu fɛnɛ n'u bɛna na Niger kɔnɔ Niger fɛnɛ bɛna gɛrɛntɛ ta ka a da u kan ka u ka sɛbɛn fura ninnu ka ko gɛlɛya n'u bɛna Niger jamana kɔnɔ u diyagoyalen bɛ ka taa sɛbɛn fura ɲini Turki Moscou ani Genève de kɔnɔna la yaasa u ka se ka taama kɛ ka na Niger jamana kɔnɔ bawo ko nin ko in bɛ yɔrɔ mun na ni maa mun ye gɛrɛntɛ ta k'a da i kan i fana k'i ta sara Sudankaw bara Sudan jamana ɲɛmaayaso olu ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ bawo ko kabi mankan mun bɛ Sudan jamana kɔnɔna la ni fanga maralen n'u 2 ye fintigilakaw ani fo ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso ni diɲɛmaa ye mun lakodɔn Premier ministre Kamil Idris ale y'a yira k'a fɔ ko u ye jalajɛba sigi ka sanga ni utikalo tile 29 ye jalajɛba mun n'a bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa mugu ni kisɛ o ka se ka jɔn Sudan jamana kɔnɔna la marifatigi minnu ni u kɛn bɛ ka Sudankaw sɛgɛn kosɛbɛ n'u bɛ wele ko force de soutien rapide ko yaasa ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ ni o kulu marifatigiw ye bɛn ni keleya o ka se ka na Sudan jamana kɔnɔ o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmayara agence SUNA fɛ
Egypte jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra Somali ni u kan ka taa farafinna ka keleya tɔnba Union africaine ka bolo kan ko olu ye dɔnta karuya formation dɔw kɛ Egypte jamana kɔnɔna la formation mun n'a bɛ tali kɛ u bɛ baara kɛ cogo di yaasa ka se ka bɛn ani keleya sinsin Union africaine kɛlɛbolo ka baaraw kan o de la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan yanni nin kɛlɛbolo ka den ninnu ka taa u kolo ka giriya u ka se k'a dɔn k'a fɔ u ka baara ye mun ye bɛn ani sinsin o laɲini ye farafinna jamana kɔnɔna la u ka se ka don kɛlɛkɛla filaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka mugu ni kisɛ k'a ɲini u ka jɔ k'u bɛ o baara mun kɛ u kan ka taa o mun na ka se ka o kalanbulon kɛ u kun kosɛbɛ yaasa k'u ka dɔntaw k'u kolo giriya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko bamanciya wale dɔw kɛra u ka buguda min bɛ ni o ye difita ye ni a bɛ Côte d'Ivoire ni Burkina Faso dancɛw la ko in kɛra ka sanga ni utikalo tile 24 ka dugu jɛ tile 25 la kulu marifatigi minnu n'u ma se ka bugunatigɛ olu taara dankari kɛ ni buguda maaw la ni ka maa 4 k'o bɔnɛ o nin na maa 1 tununnen don wa ko musolaka 1 b'a la u ka joginda o fanga ka bon kosɛbɛ wa u ye bagangɛnnaw k'u ka baganw cɛ ka taa n'a ye Côte d'Ivoire jamana a finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka maa ŋaniyajugu minnu ni baara in kɛ ka u kunbɛn ni ka u daji Cameroun jamana kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko sifinnaka mɔgɔ 13 ni waati na olu de minɛnen don ko ka kidnappé u ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'u tun bɛ ka bɔ waza ka taa kuseri kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ ni siga kɛra la k'a fɔ ko bamanciya ni juguya wale jɛkulu min bɛ yen ni o ye Boko Haram ye ko olu maaw ka baara ye nin minɛli wale in ye nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra finitigilakaw fɛ finitigilaka minnu ni o ye Cameroun cɛfini tabaw ye yaasa ka se ka maa minnu ni u minɛnen filɛ ka u minɛ ka bɔ maa ŋanajuguw ka bolo kan ko wa wulikajɔw la an bɛ don min na ko bi u sera ka otage dɔw ka olu minɛ nka halisa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se ka maa tɔ minnu bɛ sɔrɔ u bolo ka olu minɛ maa minnu ni u ye olu bɔ Boko Haram maaw ka bolo kan ko la Tchadien dɔw b'o la wa ala fɛnɛ kalandenw olu fɛnɛ caman k'u minɛ bɛ nin waati in na dɔw sera ka bɔ bamanciya tigilamɔgɔ ninnu bolo nka halisa maa tɔw bɛ yen Congo RDC jamana kɔnɔna la finitigilakaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaba donna jamana ɲɛmaayaso la bawo ko ɲɛmaayaso kɛn bɛ ka finitigilaka caman ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la bawo ko jamana ɲɛmaayaso a yɛrɛ k'a fɔ finitigilaka ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen siga kɛlen don olu la k'a fɔ u ka baara tɛ ka kɛ ni jɛlenya ye ko dɔw bɛ u kɔnɔ wa u ni kulu marifatigi minnu bɛ yen n'u bɛ ka Congo RDC maaw sɛgɛn kosɛbɛ M23 ko olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo siga kɛlen don u la o kama Gaza jamana kɔnɔna la Israel jamana premier ministre Benjamin Netanyahu ale yɛrɛ k'a fɔ ko mun kɛra Gaza Israel ka susuli bolo kan ni u y'a kɛ ka ɲɛsin kɛnɛyaso dɔ ma susuli mun n'a kɛra sabu ye ka kunnafonidila maa 5 ka o bɔnɛ a nin na ko olu ka nin ko in kɛra accident de ko a kuma dabɔ kunnafonidilaw kama bawo ko kunnafoniɲinaw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔ diɲɛ jamana caman kunnafoni siraw fɛ ko Israel ka susuli mun sera kɛnɛyaso ma ko u ma dabɔ a kama premier ministre ka kɔrɔfɔw la ko olu nimisara nin wale na ani fana k'u bɛ yafamadeli kɛ bawo ko a kun tɛ ka ɲɛsin kɛnɛyaso in ma kunnafonidila minnu ni maa 5 ni tora la ani fo ka taa se maa nanama sumalen maa 20 hakɛ Mauritanie jamana kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni olu ye ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu ye ONG ko olu bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ bawo ka olu to u ka baaraw la k'a fɔ olu bɛ taa dɛmɛ don maa minnu bɛ kɛlɛdagaw la n'u ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ ko o jɛkulu maaw u tɛ ka lakana u bɛ dɔw minɛ ka dɔw torturer ani ka gɛrɛntɛba ta ka a ɲɛsin maaw ma hakaja maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye tunganadenw ye ni jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ diɲɛ kurukara jɛkulu minnu bɛ adamadenya hakɛ pasali bunakun kan Human Rights Watch bawo ko olu bɛ Mauritanie jamana ka a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini u fɛ gɛrɛntɛ min bɛ ka taga ɲɛsin tungarankew ma ani fo ka taa se ONG ma ka se ka a gɛrɛntɛw ka u dabila bawo ko a bɛ adamadenya hakɛ buruja de wa diɲɛmaa bɛ ka kɛlɛ mun kɛ k'a fɔ maanifin bɛɛ lajɛlen ni hakɛ ka kan k'u ka o baaraw bɛ ka don o kɔnturu la ko fo ka fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maaw ka se ka lakana k'u t'u ka baaraw la Faransi jamana ni Madagascar jamana o bɛ ɲɔgɔn na bawo
kabi tubabu kile waati époque coloniale kɔnɔna la ko Faransi jamana kun kɛn ka Madagascar ka den dɔw ka olu minɛ a waati na ko u ye maa minnu ni a dɔw bɔnna o nin na ka u kunkolo kɔrɔ kɛrani ka o ta k'o di Madagascar jamana ma ko nin ko in ye tariku ye wa a bɛ to u bolo fɛn kɔrɔ ye a b'a to u bɛ se k'a ɲɛfɔ u ka sifinnakaw ye maa minnu ni olu taara Faransi jamana dɛmɛ wa kɛlɛ kɔnɔna la o nin tora la ni Faransi jamana kun kɛn ka u ka maaw k'u lasago ko Faransi jamana ye nin baara mun kɛ olu tun bɛ k'a laɲini a mɛnna yaasa u ka maaw hali n'a sɔrɔ u tayalen don u fure ka segin u ma u ka se ka bila fɛn kɔrɔ marayɔrɔw la musées ani tarikuw la k'o kɛ misali ye Madagascar o sifinnakaw ma diɲɛ selekana ni tɔnba Nations Unies olu yɛrɛ k'a fɔ ko jiko gɛlɛya bɛ na ma miliyari 2 hakɛ ka o de sɔrɔ diɲɛ kurukara kɔnɔna la ji sanuma bawo ko yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ni kɛlɛ bɛ o yɔrɔ minnu na k'u y'a ye k'a fɔ jiko gɛlɛya a bɛ ka maaw sɔrɔ kosɛbɛ Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko olu bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka a ɲini kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ jamanaw kɔnɔ u ka se ka fɛlɛ dabali kɛ ji sanuma o mun bɛ kɛnɛya sinsin ha ka ja k'a di sifinnakaw ma yaasa diɲɛ kurukara yɔrɔ mun na ni mankanw bɛ yen kosɛbɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka hakɛ sɔrɔ ji sanuma na k'a di u ka maaw ma ni k'u kisi ka bɔ bana caman o tɔɔrɔ ma an ka wulada na kibaruyaw bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni n ka kunnafoli sɔrɔw bɛɛ lajɛlen na n'an ka bɔlɔlɔ siraw aw ni ce ja ni sugantili la yaasa ka se ka aw kunnafoli tun bɛ ka lase aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew u bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la